Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko kan Joansi Seydou ambe bele jele fo nungu wale nyuman do Joansi Seydou Cardon akera fama ye min ye lafiya boy obi komosuruku kaja Joansi Seydou Cardon aywa min ye kile fila tama ye ka farikolo jagabo min ga hakili sigi Joansi Seydou Cardon kafsa bara la min ye wati Joansi Seydou Cardon ni mtoka ke kafsa hadama dema ampmani ko yawo akumu bo ko ya ko congé mene me chugumi kale mala ni karamugo ta fe ka fata subhanallah amma kuma jugo fogo yi yere la jalli kuma aku jari ku be ko mu ba fe ka dafa kalo kile la ko nga mi nye lame bawye Joansi Seydou Cardon ka wele cara ma cara Joansi Seydou Cardon ningo menda ka suna telephone kiri akara dugodi ebe mini anva manima ngaya to go senigi lamya go go telephone fao sambisa ba barakele na moto ka fiebo anji ngoro atinye Joansi Seydou Cardon lame ba jere jakulu chamani musoma dem sene mabakoro anzigira anga kena ka la dali jemu envers sembura minu mbi la dala bolike Joansi Seydou Cardon bi jamana kuna fodi de mana so madaina minya amede ijagite ale ba anger diga la Joansi Seydou eni ne flat tengune menwana leme bo tlo kerbo sigilembe minyo gerdige Joansi Seydou ne hamede yamuria di soane amba da kulu walu wobo dabatungara ni muso fora mandia be muso mununa abena akili jige Fatmata nyanna ko ama Fatmata batuli nyan ni muso sarama koy o don jugo didi tele lake etaya ni ngena go fede ya hawla wala quwwata elle est la plus belle femme du Mali ngo de do mulo di c'est pas vrai de do koy o don ko fe ya ne o donge nami kole gwele Fatmata batuli nyan nami kana gwele bagmange akateli amagari lawo Jodi de ne be mburo buka ka do mi boni sebe mi nu kama info matin sogomada la kuna foni Joansi Seydou reference de kungo kutina Bamako Joansi Seydou ikado lu de labana ku bina Bamako muna Joansi Seydou ikado mamu deli uma wajibiya mami awani sedawo masakew uyuka aywa bamandia wale buloda kanyeshi malibama Joansi Seydou ikado juguya ani hashidiya mami nyere ubla barala so mingele do kafo Emmanuel Makorondo eko makoro ami fori ka bo farafina masaka ko rodi ufuru dagelege katingami ayuje Joansi Seydou mami ni sedaw koko agwa gele u ba ta ka Mali soro woro ni bele jele la reference fana kuna foni bo ka bi onga avion tama mi mbike Bamako anya dabla sabula farafina masaka ulu fle ka akila mi bo ka bi wa ambu ko anu deme woro ni bele jele na Mali dewu uyu wakilu ke alaye Joansi Seydou femi ndi majan wa walma ki bla o ya alakile Joansi Seydou nga onata be kle damado ukunyo ngunu wuli o halna anti table Malila o nga ana mogonye minaw nye sabla amba laje kateme Mauritanie fe ninga soroka na Bamako Joansi Seydou ni bele jele bu sogo yala sebenegala ko kuna fondi di sebe dobe ko Jeune Afrique le flyna o koni kuna fondi genze ako aywa minye sini yere alamisa yede reference bi so nga akata madamne Bamako aywa Paris Bamako Paris o maro la koy fenyera la folodi o tegna kana sinimbe uba damne Joansi Seydou aberata ni ngwe ngunde sebenegala ko niyo kota ka laje Francis Masake Emmanuel Macron ikado kangari chaman du ndaraye hali wati gara Niger president ano kunye kumbe doke o koni ye kinye jala do fai hanno ya soro mo so mi do ka fo fana bi javala go kunye kinye do fai malikoina sebenegala ko ami doni mi na kobi de ko ko ndake ni klala ki bake ni mbe horonga sidawo chebakoro ani sedawo masakew sebenegala ko yalma unna munzora ka fonina nu tugele me Emmanuel Macron ndu ya jira ka fo aba magodo tuabu ba magodo ka teme gnye beka oui ils sont intelligents ni tuabuke na ya don na aye ni ngoyinge ebi laba ka jalaki ale dunga mogobe abina abulo fla da ko ibina yinyana wo
ni mun ye sɛbɛn an ye min bɔ information kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni dama tungara bonye laban ye boli ye kana siga do ka boni sɛbɛn an ko min ma indépendant parce que ba no ye Ablaye Jara ye nin ya ka sɛbɛn Ablaye Jara ko a ko fɛn min ye tubabu ye hali n'u nana ni Air France ye sɔrɔsiw kɔni gɛni ka bɔ an ka jamana kan o wajibiyara sabula wuli ka jɔ ani kɔrɔfɔ minnu dara ka fɔ colonel Assimi Goïta n'a ka cɛdenw fɛ nin kɔni ye faransi ka denw dɔrɔ fo ka k'u ɲɛbili sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye force Balkani ye nafa t'u la u ti baara jɛlen ka kɛ o kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye faransi ka denw ye olu yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kunnafoni min bi o de ye k'a fɔ tubabu sɔrɔsiw nana an ka jamana kɔnɔ kun min kama ni ko an ka moyen d'u ma u bi zoro sɔrɔ sabula fɛn min ye nakun man ɲɛ baara ma sabati a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye tubabu jamanaw ye u kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn ye dɔ boloda sini Bruxelles jamana kan kuma min bi taa fɔ o de ye faransi ka wuli ka jɔ cɛɲɛka jamanaw kan ha ka ja tubabu sɔrɔsi minnu bɛ n'olu wɛrɛw bɛ wuli ka jɔ la a ko ɲɛ ka ɲini min bɛ se k'a to faamu kana awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye faransi ye a ministre des affaires étrangères Jean-Yves Le Drian hali n'a y'a sɔrɔ a ko ni fɛn bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan olu bɛna wuli ka jɔ kɛ dandɛmɛwale kɛli cɛɲɛka jamanaw ka k'o kɛlɛ u bɛna baara kura de daminɛ wa u b'a kɛ maa ye maa minnu n'olu mago b'u la ni minnu y'a laɲini u b'a kɛ n'i m'a laɲini i mɔgɔ olu mɔgɔ sɛbɛnnikɛla ko Mali kɛrɛma tigɛtɔ don sabula fɛn min ye force takuba ye u ka wuli ka jɔ an'u ka baara minnu bɛɛ senna Mali ma yamaruya di Assimi Goïta yɛrɛ ko maa o maa n'i bɛna sa fo i ka bɛnkan de sɔrɔ n'i nana ka sɔrɔ i ma bɛnkan sɔrɔ i b'a fɔ Danemark ta kɛra cogo min olu wulu gɛnna cogo min i bɛ gɛn de cogoya la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye tubabu ye u siranna a k'u sirannen bɛ cogo min na bi u kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka sigiba de kɛ fɛn min ye faransi ka laɲini kɔnɔna na Burkina Mali u bɛna kuma o de kan nka Mali kɔni ze bɔlen don a la sabula sɔrɔsi minnu bɛ n'o ye barika ni sɔrɔsiw ye ka fara takuba kan dɔɔni e ko u ka ranjarisi n'u ka minɛnw an'u ka kafe min bɔlu u bɛ k'u fara ɲɔgɔn kan dɔɔni sabu kunnafoni min bɛna bɔ ka bin o y'a ye ta ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin kuma in ye nin dana gɔsilen a kɛra faransi kɔnɔ k'a fɔ n'u ye G5 Sahel sen don taali la colonel Assimi Goïta u bɛna sira sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Assimi ye a ma kala don a ni na ka bɛn n'a ye min dora sa o de ye k'a fɔ tubabu bɛna ɲɔgɔn ye min kɛ ɲɔgɔn ye in kɔni bɛna wolo min na o de ye k'a fɔ u yɛrɛ bɛna bɔ a kalama k'a fɔ Mali kɔni a kali k'a y'a ta ye Assimi ye kala turu yɔrɔ min na a bɛ yen ŋunu dɔw ko Assimi kɔni sirannen bɛ k'a bɛna boli fɛn min ye Union européenne a ambassadeur k'olu ɲininka nkalon kuma Assimi Goïta ko n'u bi ta u k'u teliya ale b'u nɔ fura ka bɔ yen ni nka maa wɛrɛ bil'u nɔ la sabula ale pereselen don filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔnni Sedu n ti jɛ n ba kɔ a taalen don dugu la Jɔnni Sedu k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ye ko Abdou Karimu Touré ko a k'i k'a dɔn awa n'i ye buguri kɛ i tulonkɛɲa bɛɛ lajɛlen ɲɛna i laban i n'i ka kelenna tulo kɛ o b'i ni ka kɛ juguyaramɛkɛ ta ye Kawujim min ye Isa Kawujim Jɔnni Sedu k'a dɔn awa da b'i ni ka kɛ awa tɛmɛ ye ayi tɛmɛ o b'a tɛn dɛ wo caman don la Isa Kawujim da b'i ni ka ko ye sɛbɛnnikɛla ko maa min kɔni bɛ n'a tɛ se ka a jɔyɔrɔ la o ye Mali politiki maa de ye Kawujim yɛrɛ tɛ politiki maa jolen ye koyi sabula i k'a dɔn ale kɔni nana awa tɔw nɔfɛ nka min ye nani ye sa Jɔnni Sedu k'a dɔn tiɲɛ b'i ni ka ko a la sabula a ka mangoya tɔ b'i ni ka da kɛnɛ kan Isa Kawujim Jɔnni Sedu i k'a dɔn don min awa wuli ka jɔ b'i bolo da fanga bi bɔsi sɔrɔdasiw fɛ min ye jelikɛ ye ale de kun ye Assimi Goïta ka awa kuyatɛkɛ ye Jɔnni Sedu k'a dɔn tanuni majamuni kuma duman o de bɛ bɔ a da san kalo 12 Jɔnni Sedu k'a dɔn a nana dɔn maa min ye Kawujim yɛrɛ ye a ka wuli ka jɔ n'a ka kuma taabaaw na o nana dɔn min kɛ Jɔnni Sedu k'a dɔn a bila n'a kelen na kangala sɛbɛnnikɛla ko a nana kumaw bayɛlɛma kalo kumaw ani kɔrɔmatigɛliw ani tigɛluma kumaw Jɔnni Sedu sɛbɛnnikɛla ko kabini o ko nin kɛra Kawujim mangoya nana yɛlɛ a fɛ dɔɔni i k'a dɔn fo ka na a bila kɔjala ka ten gangala Jɔnni Sedu sɛbɛnnikɛla ko kuma minnu bi bɔ a da bi kuma sɛbɛn mɔ tɛ nka min ye kaso ye a y'o nɛnɛ siɲɛ kelen kabini o kɛra sa i k'a dɔn a bɛ to k'i puruti a tɛ sɔn ka kuma jeli kɔrɔ nka an bɛ don min na ko bi o don ko yɛrɛ an kɔrɔ Jɔnni Sedu maa t'a dɔn ci min bɛ Kawujim bolo i k'a dɔn Faransi jamana na a wulila ten ŋaɲa ka Bamakɔ pankurungɛnɛ sɛgɛrɛ Jɔnni Sedu k'ale bɛ taa a taatɔ dɔ pari kuma min a selen polisiw y'a ɲininka e ye jɔnni ye sɛbɛnw bɛɛ minɛ a y'olu bɔ k'o jira e de ye Isa Kawujim ya tɛmɛ ka taa so dɛ kɔri fati goya
kɛmɛ ka taa so o y'a kɛ ka segin fo ka wuli su a nɔfɛ fa bɛ taa ten mɔɲɔ u y'a gɛn jɔnni sedu k'a tɛ bɔ yan i tɛ bɔ yan dɛ ayi an minnu da ka di a koya n'a a diya an b'a bɔ ɲɔgɔn na ta maa si tɛ taa k'an don yan kiri b'a nɔfɛ o e bɛ boli cogo di Ganti Jadu sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn minnu kɔni bɛ bɔda la u y'a lasigi k'a ni taama mankan sɛbɛnnikɛla ko ji jiginna ka to la kosɛbɛ ni maa min ye Isa Kawuji min ye maa min kun bɛ dununfɔ la i k'a dɔn ayiwa imamu nɔfɛ ka n'o fana lajɛ k'o b'a damata kuma borodasigi walima k'i yɛrɛ kɛ ngana ye sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ bɛ ɲɛ Mali kɔnɔ diɲɛ don ka ca nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ démocratie kɔnɔ maa min ye sɛbɛnni kɛ Abdul Karim Touré Dabatumara maa ka kɔmɔsuruku welele o de b'i ka kara f'i ye kana siga tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako wula Seriba n'o ye Laaya Jara ye nin ka sɛbɛn ye Laaya ko a ka di n'a tɛ dabila diɲɛ nege tɛna ko fɛn min ye minisiri minnu bɛ yen n'u ti baara la n'u bɛ ka jamana janfa fɛn min ye gouvernement a bɛna ci ni gouvernement cira ni jama kɛ minisiri caman bɛ yen minnu bɛna kɔlɔlɔ sɔrɔ k'o sababuya kɛ u ye jamana janfa baara jugu yer'u nɔfɛ minisiri fɔlɔ min n'ale to a bɛ bɛɛ lajɛlen waati laban in na o ye minisiri min n'a bɛ kungo ani ji lakanali kunna minisiri Modibo Kone sɛbɛnnikɛla ko a ko Modibo Kone ale de kun ye parti min bɛ n'o ye faso kanu ale de y'o ɲɛma ye M5 o kɛlɛkɛlaba don o de kɛra sababu ye a ye minisiriya sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko waati laban in na a ye baara jugu dɔ kɛ min kɔni o na balan gɔnɔ na sabula fɛn min ye Eaux et Forêts o directeur général min bɛ n'o ye wuli kajɔ caman kɛ Ousmane Siribe a filɛ nin ye conseil des ministres la ka laɲini kɛ o ka bɔ a nɔ la Ousmane Siribe bɔli o ti kojugu ye nka maa min bɛ yen n'a y'o sugandi k'a fɔ a bɛ n'o bila a nɔ la Madamu Kanute Fatumata Kone o muso in jɛjuguba de bɛ min b'o o bɛ min kɔnɔna na sabula CFA wari miliyɔn 300 Suédois ka wari o muso in y'o ŋanamu o juru b'o la o bɛ ka Modibo filila koyi a filila dɛ Modibo sɛbɛnnikɛla ko Madamu Kanute Fatumata Kone ale de kun bɛ GDFOR 3 ale de kun b'o kunna wulikajɔ de kɛra fɛn min ye Suédois fɛ CFA wari miliyari 11 u nan'o bila k'a fɔ baara ka kɛ fɛn min ye dugu caman ani sigida caman ye u y'o jira k'a fɔ wulikajɔ ani baaraw ka kɛ min bɛ se k'a to fɛn min ye sigida denw ye u ka lafiya sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye direction nationale des eaux et forêts baara in a n'u kun bɛ yen ka projet yɛrɛ ɲɛmaa kun ye maa min ye o de ye Madamu Kanute in ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Madamu Kanute waati min n'a bilara yen a yɛrɛ nana ko in lajɛ ne bɛ n da sɔrɔ nin na cogo jumɛn na a ye jɛjuguba de sigi fɛn min ye ONG dɔw ye ka dɔw sigi sen kan minnu bɛ n'u jabala dɔɔnin tɛ tigi t'u la sɛgɛsɛgɛlikɛlaw yɛrɛ de wulila san 2017 ka na laraweli kɛ laraweli u nana ye fɛn min ye CFA wari miliyɔn 100 ani 40 o taara ka di société dɔ ma ko Amadel wari ma ye baara ma kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen miliyɔn 100 ani 70 a y'o sara da société dɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw yɛrɛ dilen bɛ minisiri kɔrɔ Ba Cɛfɔgɔ Sangare o furumuso ka ONG ma baara ma kɛ société dɔw bɛ mais je lis ce qui est écrit ça c'est pas écrit Ba Cɛfɔgɔ a yɛrɛ tɛ sa a muso o tɛ n ba ye nin min ye ta o ye n ba de ye ayiwa kana ba nan dɛ ayiwa naam nanga tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko société fila wɛrɛ bɛ CFA wari miliyɔn 50 a y'o bɔ ni k'o di olu ma maa minnu kan ka chèque signer ale olu bɛɛ sen bɔ a la ale yɛrɛ kelen a n'a nɛgɛkɔrɔma dɔ bɛ yen u fila bɛ chèque signer ni ka wari labɔ CFA wari miliyɔn 50 min n'a bɔra société fila bɛ yen n'o ye ONG ye a ko a y'o di olu ma a nana ni ONG tɔgɔ ye a tigiw bɛ min u ka numéro bɛ min maa tɔgɔ ma sɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw nana sɔrɔ ja o y'ale yɛrɛ de ta ye a y'o chèque de bɔ ni k'o bila a yɛrɛ kun ale bɛ wari kunna a ye ONG de GIE de créer a yɛrɛ o tuma a bɛ chèque kɛ a bɛ taa ale yɛrɛ kun Mali problème tɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nana gɛlɛya i b'a dɔn tubabuw kɔni n'i y'u ka dɔrɔmɛ 1 dun u b'a nɔfɛ bɔ tubabuw kɛlen ka sɛgɛsɛgɛli kɛ CFA wari miliyɔn 300 o tununa o yɔrɔnin bɛɛ u y'a da minisiri tulo kan o don Hussein Amiot Gindo ale de bɛ ministre de l'environnement assainissement kunna kunnafoni dala ale tulo kan ale ye sɛbɛnni kɛ k'a ci pôle économique ma siɲɛ 2 a ye na nin ko in ɲɛɲini sabula tubabu wari ne bɛ siran sɛbɛnnikɛla ko pôle économique ye dossier ta ka laraweli kɛ k'a ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye maa 3 fo ka se maa 5 ma olu nɔ
bala nga ko yɛrɛ jubaju o ye Madame Kanute Fatumata Kone ale de b'a bɛɛ lajɛlen jula o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye ministre ye o y'a wuli ka bɔ Géréfort kunna sɛbɛnnikɛla ko a nani sigi so a labanna tuguni ka don kurutu kɛ projet dɔ bɛ yen ko min ma agence Miraille Verte k'a ɲini k'a fɔ a ka sigi o kunna tubabu ko n'a ye muso in bila la an ka wari tɛ di u y'a wuli ka bɔ yen tuguni muso in kɔni tora chômage la a bi taa a bi segin fɛn min kɔni ye fanga ye o yɛlɛmalen a filɛ ka maaw hakili suɲɛ ministre Modibo Kone ka don ka ani maa dɔw bɛ jɛla o tuma u filɛ k'a ta conseil des ministres la k'a bi bila Eaux et Forêts kunna sɛbɛnnikɛla ko o tubabu kelen minnu n'olu bɛ olu ka wari de bi bila Eaux et Forêts ka bolo kan u ko muso min filɛ nin ye an ka juru bɛ muso min na o don wa o do kɛ wari duna in do zomzoni in do wa zomzoni a fɔ géreti merci wari duna in do wa u ko o do fɛn min kɔni ye ni muso yi n'a ye nin bila ye anw ka wari fɛn o fɛn bɛ yen sɛbɛn wari miliyari 11 an bɛ segin n'a ye Moro ka gɛn ha n'o tɛ a bɛ kungo s'a ma dɛ u labanna ka sɛbɛnni kɛ 300,000 min n'o dunna ka laɲini kɛ k'a fɔ fɛn min ye o ye o kasara jamana yɛrɛ tun ye layidu ta k'a fɔ muso in kɔni a bɛna dɛrɛ a bɛ wari in sara ko bɛ tribunal ka bolo kan sani juges ka tila jamana ye layidu ta k'a fɔ ale bɛna sara 1,770,000 jamana y'o sara muso in ka wari détourné na miliyari 11 an kana o perdi sɛbɛnnikɛla ko o ko bi senna o ɲɛma sɔrɔ ko min n'a bɛ kiiri tigilamaw bolo fɛn min ye ministre Modibo Kone a labanna tuguni k'o muso kelen ta k'a fɔ a b'o bila Eaux et Forêts ɲɛmaya la ko gɛlɛyara sabula fɛn min ye duwakun ye Suédois ka ambassade yɛrɛ ye sɛbɛnni kɛ ka ci président Assimi Goïta ma k'a fɔ a ye a kana muso in ka décret signé sabula yuruguyurugumaa don olu ka wari juru b'a la a ma se k'o sara fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko ma fɔlen ye colonel Assimi Goïta ye a dimina yala nin sera ka kɛ cogo jumɛn na munna muso min ni yuruguyurugu ko b'a nɔfɛ wari tununa o bɛ ka sara jamana fɛ munna o maa kelen bi ta k'a fɔ o bi taa bila jɔyɔrɔ kura la min ka bon ni jɔyɔrɔ kura ye Assimi Goïta ko enquête ka kɛ maa o maa n'a yera nin ko in na o tuma ale bɛna o tigi sanctionné sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa min bɛna kɔlɔlɔ sɔrɔ o ye ministre Modibo Kone de ye sabula ale de y'a jɛjugu bɛɛ lajɛlen labɛn min bɛ se k'a to muso in ka jɔyɔrɔ sɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako ani le Ouagadougou kɔnɔ u ka bi bɔli la Georges Dedou a ka di na date bila diɲɛ nɛgɛ tɛna kɔ siga t'a la Georges Dedou n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate o don sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Agmuru ko Georges Dedou k'a dɔn n'i kɛra ɲɛmaa ye n'i bilala baara min n'a nafa bɛ se jamanaden caman ma Georges Dedou i ka wuli ka jɔ boloda joona o de bɛ fisaya a ko an bɛ donni min na ko bi min ye douane directeur général ye Amadou Konatɛ Georges Dedou k'a dɔn Amadou Konatɛ jɔ ko ala a bilalen bɛ minɛn min kɔnɔ minɛn in fara sabula min ye douanier denw ye Georges Dedou k'a dɔn olu k'an ka baara min kɛ Amadou yɛrɛ i k'a dɔn a cɛsirilen bɛ ka ɲɛsin o ma min ye camion 200 ye o de nana ka bɔ Laginɛ Conakry Georges Dedou a ko nin ko in jamana bi danga min na maa man ka to kɔfɛ hali n'i ye ɲɛmaa ye cɛsiri bolo kan ani wulikajɔ ni jamana dɛmɛni bolo kan Georges Dedou k'a dɔn a yɛrɛ ye kari mobili kɔnɔ ka taa camion 200 kunbɛn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Georges Dedou k'a dɔn ayiwa min y'an ka jamana ye kɔlɔlɔ min kelen bɛ k'a sɔrɔ jamana den kɔma fara ɲɛmaa kan bɛɛ lajɛlen kan ka cɛsiri kɛ a ko cɛmancɛ fanga ye o den ɲini Georges Dedou k'a dɔn dɛmɛni o ye yɛrɛ dɛmɛ ye cɛmancɛ fanga dɛmɛni la hawla wala quwwata illa billah e ni mun ye mura ye ta i n'u fiyɛ ta fɔrɔ e bɔra congé la i bɛna méfie-toi an tumulen don han e jɔnni kɔrɔ e kɔrɔkɛ e ye nin sɛbɛnni baden bɛɛ da so k'i kolonkolon ka taa yɛlɛmɛ k'i kolonkolon ka sigi baara bɛ ɲini k'an ba yan tu as 3 jours de congé merci à partir de maintenant non semaine prochaine non semaine prochaine à partir de lundi voilà Amadou El ni Boadjamati ani Bokare baara b'u fa yan baara b'u fa yan ne b'a Zabugu i yɛrɛ kun gɛn tɛ ŋana in goya de je commande tu commandais ni nana n'i y'a sɔrɔ u ye fɛn fɛn kɛ maa k'a nin bɛɛ fili a bɛ kɛ n ta di a bɛ k'i ta ye je commande jumadonya fɛ n'i ka nin bamanan bisimilayi maa bɛ se ka bisimilayi kalan bamanankan na ka Fatiha i da tɛ a hayaw ka tile wa Georges Dedou sɛbɛnnikɛla ko min ye Konatɛ ye o kɛra ka da
laginakaw ka awa douanier ɲɛmaa minnu bɛ yen olu kun nana Mali la i k'a dɔn tile fila taama min bɛ se k'a to faamuyali bi don awa Mali douaniers ani Laginɛ douaniers ni ɲɔgɔn cɛ nin camion 200 min bɔra Conakry Yoni Sodi k'a dɔn layidu kun dilen don k'a fɔ min ye awa degun ye o tɛna sɔrɔ abada minɛnw sɔrɔli ani minɛnw damani ka don jamana kɔnɔ sabula fɛn o fɛn n'a mago b'a la a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɛmɛ Laginɛ fɛ Yoni Sodi k'a dɔn camion 200 kun fɔlɔ i k'a dɔn ko nin donna sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin bɛna ni danaya ye a bɛna ni hakili basigi ye Yoni Sodi sabula jamanaden mago bɛ minɛn minnu na n'a fɔra k'o ti jɔ Yoni Sodi k'a dɔn a sɔrɔli dun a bɛ nɔgɔya sɛbɛnnikɛla ko douaniers u jɔyɔrɔ fana ka bon o ko la kosɛbɛ o de la min ye douaniers ka ɲɛmaa ye Amadu Konate a yɛrɛ y'a sogo dɔnni ka taa kɛnɛ kan Yoni Sodi k'a dɔn Kɔlɔnjɛbagaw ka Amadu Konate n bɛ min f'i ye Kɔlɔnjɛba u bɔra ka u bɛ ŋana caman wolo faamaw b'u fɛ yen sisan dɛ ŋana Sidiki Va Konate oui ancien ministre ancien député à l'Assemblée nationale ancien DG de l'ORTM filanan Dr Omar Mariko denkisɛ do dɛ oui Kɔlɔnjɛba oui Omar Mariko oui ancien député Amabane ancien député ancien député oui leader politique n'o bɔra yen sabanan Amadu Konate Amadou wala Amadou Sanu Amadou j'étais forme ah bon oui ça c'est nouveau wala Amadou Sanu mais le monde part en cuir aujourd'hui là mais non le monde part en cuir Joni Dedu sɛbɛnnikɛla ko Amadu Konate min ye abɔningamiyo 200 ye n'i y'a sɛgɛsɛgɛ wallahi i b'a sɔrɔ Seydou Nandimɛ ka camion 200 b'a la o de don kɛ e b'o bɔ n dɔ mana ka t'o da ba Seydou Nandimɛ ni mun ye sɛbɛn ye ne ko a bi yan Joni Seydou Nandimɛ kɛ ne kun di yan ne b'o dɔn cogo di e n'a ti ɲɔgɔn ye nin ɲɛdɔn diɲɛ bɛɛ ye ne yaalali ko i bɛ taa yɔrɔ n taara bɛɛ la n taara Seydou Nandimɛ fɛ yen i n'a ye ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn ye n taara ba Seydou Sila fɛ yen siriku donnen bɛ yen dɛ n kɛ mɛ ka siriku don yɔrɔ dɔw la dɛ n taara ba Seydou Sila fɛ yen n taara Yara fɛ yen n taara Petro Bama n taara o fɛ yen n taara Ibrahima Kara Jara fɛ yen a tuma i ka ko bannen de ye Boubacar Sadia n taara yen i taara yen ko di Seydou ka ko banna koyi yanni de ka numéro ɲini de t'o sɔrɔ ka dɛsɛ m'o sɔrɔ o numéro falenna o m'o sɔrɔ koyi numéro falenna o ye numéro falen a mɛnna nka n bɛna fɔ Batuli Ɲangi ye a k'a Tijani ka numéro di yan ne ko nin Batuli Ɲangi ko kuma in ye jumɛn ye dɛ e cɛnin wo maa ɲɛ fɛ sɛbɛkɛla don min y'i ɲininka n ko ɲininkali tɛ kɛ radio la ça c'est entre nous deux an bɛ jɛ an ka ji min Joni Dedu kɔnɔ jigi tɛ sanɲe a mɛn o mɛn n'a ma jigi ka ji salo a na jigi ka bin sogi n bala cogo bɛ di Elhaji Mohamed Ba Jara Duwabugu a ye n ji ma ko n ka duwawu k'a ka duwawuba de b'i ye ani foli k'i nana k'a diyara ye k'a kɛ n bɛ ka arajoba in bila la sisan ko kalandenw ka wurudi jɔ fɔ Dabani Seydou ka tila a dan'o ma n'u tilara u bɛ fatiya kɛrɛnkɛrɛnnen ta ɲinan zaa tɔ a bɛ ja i la cogo min o bɛ yaara fa bɛɛ fɛ Mohamed Ba Jara Duwabugu Mohamed Ba Jara n'a y'a da fatiya dama ma a tɛ ɲɛnabɔ dɛ a ka dɔ di a ka dɔ di o fatiya de ka teli o fatiya minɛ ka di a ka duwawu ka teli koyi min sɔsɔ ala tɔgɔ faru de ma ne y'i sɔsɔ o la de n ko a ka dɔ di o de ka teli n bala cogo bɛ di ne min tɛgɛ don ni bɔnni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako wula Asiriba n'o ye Laya Jara ye nin y'a ka sɛbɛn Laya ko a ko fɛn min ye gouvernement yɛlɛmali ko kuma a bɛ ŋunuŋunu na wa a bɛ ɲini ka dankɛnɛmaya a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye gouvernement kura ye o bɛna sigi ministre dɔw bɛ yen minnu ye baarabaw kɛ pana kɛ olu kunna nka ministre dɔw bɛ yen minnu kɔni y'a kɛ kojuguya wala dɔw yɛrɛ ma se ka baara kɛ olu bɛ gɛn
Jamana ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin bayɛlɛmali a bɛna kɛ sabula fɛn min ye sigi minnu kɛra assise nationale la refondation ani fɛn min ye jamana ye a mago bɛ taabolo kura minnu na o ti sabati fɔ galabu kura ka don gouvernement ka baara la ayiwa o tuma maa dɔw kɔni bɛ minnu ye wuli ka jɔ kɛ minnu kɔni bɛna nin yɔrɔ sɔrɔ jaa ko politikimaa minnu bɛ n'olu bɛ kɔnɔ kɔngɔ b'olu la u bɛ kule la diɲɛ don o don o tuma wuli kajɔ bɛna kɛ a layɛ ni dɔɔni ka mun da u fana bɛ se k'u mankan suma cogo min an ka tɛmɛ ni jamana baara ye sɛbɛnnikɛla ko CEDEAO y'o de laɲini sabula u ko inclusivité bɛɛ lajɛlen donyɔrɔ ka sɔrɔ a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ minnu bɛ kalama taw ye o tuma olu tɛ se ka fisaya ni tɔw ye a ye dayɛlɛ bɛɛ ka don sɛbɛnnikɛla ko a ko o bɛna ɲɛ a fɔ o sabatili o ti kɛ fɔ minisiri dɔw bɛ minnu kɔni ni jɔyɔrɔ bɛrɛ ma y'olu la n'olu kɔni n'olu ka taa ka bɔ yen sabula fɛn min ye maa wɛrɛ y'u bɛna o minisiriw la minnu bɛna bɔ i kulo ma jɔ attention laya de y'a sɛbɛ o laya ka kalimu laya de y'a sɛbɛ a ko jɔni minnu ma baara bɛrɛ kɛ ni yafa kan ka k'olu ma imamu Umaru Jara n t'o dɔn ministre délégué chargé des réfugiés Allah ministre délégué do o bi gwe a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye ministre du développement social et de la santé madame Sangare Jaminatu Jami Jami qui a beaucoup travaillé là Jami ma fɛngɛ oba mun ne tiɲɛna Jami bolo Jami a ye minɛn caman bila dɔgɔtɔrɔso la a ka maa ko de man bon o y'a fiɲɛ ale bi vidéo manu ni activistes de ka d'ale o n'o bɔra yen ayiwa ministre min bɛ kalanko kunna n'o ye madame Siribe Dede Usumani yafa bi k'ale ma mɛnɛ kojugu o kan ka taa mɛnɛ ale ni tɔw nana ɲɔgɔn fɛ o non a ka bɔ yen a bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye dɔw ye olu bɛna ka n'u jɔyɔrɔ falen ko min ma permutation tɔgɔ minnu fɔlen b'o la o ye Ismaël Wage ale bɛ sɔn k'a place di maa wɛrɛ ma ni ka taa ministère wɛrɛ la Ismaël Wage colonel réconciliation oui ale fɛnɛ ale mankan sumalen bɛ woyi colonel ninnu kɔni yɛrɛ la colonel do dɔrɔn colonel min bɛ n'a ka timi colonel bɛɛ y'o dɔn wa colonel Ablaye Maïga a ka ko ministre de l'administration tɛ a ka ko mais c'est le porte-parole du gouvernement et alors o bɛ dun wa o bɛ k'anw ka da la naam sɛbɛnnikɛla ko permutation bɛna kɛ ministre caman bɛ yen minnu ye M5 ministres ye a camanba den de bɛna yaara ka t'u kɛ dingɛ kɔnɔ ni k'u sen bɔ a la ministre dɔ fana fɔlen bɛ ale bɛ n'i sen bɔ baaraw la maa wɛrɛ bɛ bila a nɔ la i dɔgɔnin y'o don dɛ ministre de la justice et des droits de l'homme ministre de la justice droits de l'homme o jɔn de Mamadou Kassogé petit frère là oui Kassogé il est toujours là-bas on n'a jamais plus parlé de lui mais le monde part en couille. Méfie-toi, hein. Méfie-toi. De quoi? Kassogé, il est le chef de tous les procureurs, y compris les procureurs. Demande de me méfier. Non, je te souhaite pas malheur. Non, mais tu peux pas me souhaiter malheur. Voilà. Kassogé, c'est moi c'est Kassogé. Quand on parle de magistrat, méfie-toi, nous défis. Mais non, je dis à mes amis, il faut pas qu'il y ait un dollar. Et notre au quelque chose. Notre n'a ordre de Tourema, communiquer là. Non, pas du tout. Ini, ubi gatoni di ma wero mina sa. E fe be joro be na fo kiri. Na lo sona. Afo sa furlai. O te ka bi wele sisa. Afo sa. Ni na ba ko daba doa. E bi ba ko ka dawo ye boy. Ibi temi wa. E bi nono fe wa. E dumini ka ande gatoni di ma. E tina o be mina ko doa. E wo mi ngala ma wula bi so bi takite. O ti ka na. O itale di. Wala ka kulala o ba keme do ana che. Ami. E dunga ta ne no ko ka fsa boy. Afo sa furlai. Aywa. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o bɔra yen kunnafoni dɔw y'a jira k'a fɔ premier ministre kɔni sɛbɛnnikɛla n'a y'a de bɛ k'a lakali dɛ k'a fɔ Choguel o laban bi sɔn ka to yen sabula fɛn min ye wulikajɔ dɔw ye olu bi senna a bi baara min na a ka tɛmɛ n'o ye nka n'i y'a ta k'a lajɛ dɔw ko Choguel a laban bi taa sabula fɛn min ye Choguel ye a ma man di bi M5 kɔrɔ sabula M5 fan caman bɛ yen minnu bɛ ka Choguel yɛrɛ kɛlɛ fɛn min kɔni ye kuma caman ye n'o ye baarakolo caman ye o yera maa caman nɔfɛ a ka gouvernement kɔnɔ o kɔlɔlɔ bi sɔn ka yɛlɛ a la dɔw fana ko fɛn min ye kalafili ye ni gouvernement min bi sigi o bɛna a baara kɛ premier ministre dɔ de kan ka taa min tɛ politikimaa ye o bi kɛ sababu ye a kana taa fan fila si maa dɛmɛ o tuma o dɔrɔn kama Choguel a sen bɛ se ka bɔ baara la abada ka maa wɛrɛ bila a nɔ la sɛbɛnnikɛla ko Assimi Goïta
ala ka ni ci n'u y'i nɛgɛ ni tubabukan ni kolokalakan ye aw de ye gɛlɛya in kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna se sɔrɔ a to yen gɛlɛya jumɛn Choguel ni Assimi hɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ nin ko in na u ye hɛrɛ gɛlɛya sɔrɔ non on change pas une équipe qui gagne Choguel wo Assimi wo Mali dan y'olu ya pour le moment oui non nul n'est indispensable nin tɛ kuma i da sa nin ye politique kuma de ye Choguel bi taa Assimi bi taa Mali bi to yen anw tɛ politique kuma na o tuma ni Choguel ka baara banna a bi taa dans 5 ans awɔ dans 5 ans aya baasi tɛ Macron b'i sɔrɔ yan o bon dala dɛ karamɔgɔ ko aw ye ɲinjugu de ye quoi vraiment aw ye ɲinjugu de ye an tɛ politique kuma na jamana nous sommes objectifs jamana in kɔnɔ on est objectif aujourd'hui là on veut le Mali aujourd'hui ala de y'o kɛ maa ka kɛtɛ c'est Assimi les colonels Choguel c'est Assimi les colonels et un premier ministre technocrate pas un premier ministre politicien et clivant politique ba de ça nam un premier ministre clivant sabali gala ko a ko fɛn min ye politique mawi n'o ma kɛ u tɛna da Choguel la fiyewu k'a fɔ kalafili min bɛna kɛ a bɛna kɛ kalafili jɛlen ye sabula tubabukan min bɛ yen n'a cɛ ka jugu n'u y'o nɔrɔ Choguel la clivant o ye k'a fɔ a bɛ fa dɔ dɛmɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Mali dɛmɛbaa minnu bɛ yen n'o ye partenaires ye minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana in senkɔrɔma don do Faransi sen d'a la o camanba den de bɛ yen minnu kɔni kɔnɔ jɛlen bɛ ka taa Mali ma a ka ɲɛtaa la olu fana ŋaniya ye fɛn min ye premier ministre technique ye o ka bila baaraw ɲɛma manikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔ ni baara minnu fana kɛra Choguel ko kala Mayiga fɛ n'o kɛra sababu ye fɛn min ye Faransi sɔrɔsiw ye u ka minɛnw jɛ dɔw ko o fana o bɛ se ka kɛ fangaba de y'a la an bɛ don minɛ ko bi sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔ ani baara minnu kɛlen bɛ diyagoya de kɔni ye gouvernement kura sigilen ye colonel Assimi Goïta ma sabula fɛn min ye taabolo minnu bɛ na o b'o wajibiya parti yɛlɛmaliko kuma min fɔra k'a fɔ dɔ ka fara ministre hakɛ kan dɔ ka fara CNT hakɛ kan nin bɛɛ lajɛlen kɔni b'a maana k'a fɔ ni baara banna bɛɛ ni CNT tilara fɛn min kɔni ye gouvernement ye a bi ci ni ka gouvernement kura sigi kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ l'histoire de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔnti de dun bɛ bolo bɔgɔ kan don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau o don fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Y Doumbia Jɔnni Seydou i k'a dɔn minisiriw ŋanaminɛ ŋanaw minisiri minnu ye baara kɛ hali sini u bɛ wuli ka jɔ la faso ye ni y'u to a fɔ ni nin kamalen ma kɛ fɔlɔ ye a ma kɛ filanan ye sabanan kɔni a ti bɔ o kɔnɔ abada minisiri Seydou Lamini Jɔnni Seydou ale don minisiri Seydou Lamini sɛbɛnnikɛla ko n ka jamana ka di n ye n faso ka di n ye jamanadenw ka di n ye i b'a minɛ nin minisiri in ka damada ma e ka taa yanfoli la Jɔnni Seydou i k'a dɔn awa min ye chinois ye chinois jagokɛla min bɛ cɛ mugan bonyanko k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ka t'u dɔ kaso la ngami ala ni u ye tiɲɛni ani jigitigɛ da awa dugu kan ji minnu bɛ woyo n'o ye bajuw ni kɔbaw ye Jɔnni Seydou k'a dɔn u y'a ji bɛɛ lajɛlen tiɲɛni pɔsɔni minisiri Seydou a dun y'a jira k'a fɔ ayiwa min ye sanu ye minisiri Lamini Seydou a dun y'a jira k'a fɔ sanu bi ban jama bi ban nka min ye dugukolo in ye o ti ban abada ni sanu ni wari banna don min siniwaw na t'u ka jamana na Jɔnni Seydou k'a dɔn an ka dugudenw de bi to yen ka dugu pɔsɔni walima ka ji pɔsɔni o ti ɲɛ bilen ale kun ye kangaradakɛ waati tɛmɛnen na Jɔnni Seydou munumunu salo kun kɛra ka bɛɛ lajɛlen wele ka ladilikan di nka n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ sanubɔko la Jɔnni Seydou ɲɛ tɛ hadamaden ka ɲɛ t'a la bilen ɲɛ tɛ baganw na jango hadamaden Jɔnni Seydou k'a dɔn ayiwa kɔni tiɲɛni minnu n'u kɛlen bɛ k'a bolo don a nana munumunu salo kɛ Jɔnni Seydou n'a sera daragi min ma nin ye jɔnni da ye chinois a y'a minɛ nin ye jɔnni da ye Zaki Yɔgɔnpin a y'a minɛ nin ye jɔnni da ye Mugusitan a y'a minɛ nin ye jɔnni da ye Wu Jingjan a y'o minɛ Mamuga a bɛ chinois ban dɛ a banna o Mamuga yɔrɔnin kelen k'u minɛ k'u dagu kaso la wa u nana don ni masimafɛn minnu ye minɛn fɛn o fɛn b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ walima ka tasuma bila a la Lamini Lamini kolen don wa kɔrɔtɛ bɛ chinois bolo dɛ chinois kɔrɔtɛ man ɲi dɛ ko ne ka kɛnɛ di Lamini yɛrɛ de ti kɔrɔtɛ maninka Jɔnni Seydou sɛbɛnnikɛla ko kabini nin kɛra dugudenw y'a dɔn sa Bill Hack i k'a dɔn minisiri in bɛ kuma min fɔ a b'a sɛbɛla minisiri bɛ baara min kan k'a kɛ wulibali don o kuma
ni manya ko kɛra waratugu ni ayiwa setugu ye an y'olu k'an jogo dɔn sɛbɛnnikɛla ko awa lamini kɔni y'a jira k'a fɔ min ye sanu kelen ye a ti bɔ dugukolo jukɔrɔ bilen ɲɔgɔn cɛ don fo fɛn bɛɛ lajɛlen ka sɛnsɛn k'a ɲɛdɔn sɛbɛnfuraw ni taabolo ani baara kan ka kɛ cogo min na min na ni ɲangata ye a bɛɛ lajɛlen ka dafa n'o kɛra tuma min a ye hi k'a kan nin kun ye sɛbɛn ye i kɛra ki dunbiya ka sɛbɛn don an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tuma ne bin tɛgɛ don min fɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako Nouvelle Horizon Toguna A Traoré ni y'a ka sɛbɛn ye Toguna ko a ko fɛn min ye docteur Umaru Mariko n'o ye parti stade ɲɛmaa ye k'a fɔ a ka kiri kun bolo dalen bɛ ka bila kunungo la u y'a cɛ tuguni ni ka renvoyer i nata san 2022 k'a fɔ kiri bi kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Umaru Mariko ye a kun ye gwɛlɛya sɔrɔ f'a yɛrɛ taara kasobonba la ni ka waati kɛ nka fiɲɛbɔda dir'a ma a kelen tɛ Abubakar Kamara fo ka taa se Buba Fane ma nin bɛɛ lajɛlen kun b'a nɔ na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kunungo ye kiri kɔni a nalen daminɛ dɛnɛ kɔni dɛnɛ ɲɛ ɲɛfɔliw kɛra ɲɛfɔliw nana wolo fɛn min na o de ye k'a fɔ fɛn min ye avocat ye n'o ye journal donbaw ye maître Kasimu Tapo o nana fɔ ko fɛn min ye Umaru Mariko ye ani Bubakar Kamara olu kelen ti kiri Buba Fane de kan ka faraw kan ni k'u kiri o tuma Buba Fane ti yan munna Buba Fane mana sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kunnafoni ye o dira baara la k'a fɔ Buba Fane ale taalen bi ɲɛma dogo nin waati na fɛn min ye jamana kɔ kan o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ Buba Fane tɔgɔ bɛ sɛbɛnw na k'a fɔ a kan ka kiri ko fila don a tɔgɔ bi sama ka bɔ a la pewu walima a taa bi k'a nɔfɛ ni k'a convoqué a kana kuma bɛɛ lajɛlen ka k'a ɲɛna n'o kɛra min ye min kɛ ani min ye min fɔ o na dɔ bi dɔn sɛbɛnnikɛla ko o kɔni Buba Fane yebaliya o kɔni fusayara Umaru Mariko ma kosɛbɛ sabula fɛn min ka kiri ye a bilara ka taa kɔfɛ ko kura sɛbɛnnikɛla ko o bɛna kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye labɛn bɛɛ lajɛlen o ka sabati n'Ala y'a kɛ ni Buba Fane yɛrɛ mana tuguni ka bɛn ni kiri ye n'o ye mɛgalo tile 18 ye fɛn min ye fiɲɛbɔda ye o bɛ se ka d'u ma jalakiw bɛ yɔrɔ minnu na olu bɛ se ka da yira min bɛ kɛ sababu ye basigi yɛrɛ kana sɛbɛnnikɛla ko Umaru Mariko ka nin ko in gwɛlɛyaba de don min kɔni n'a banni a nafaba de bɛ jamana kan sabula a bɛna ni basigi ani kelenya ye jamana kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔn jɔdu waati n'a ka waati ma se e ko bi ta an t'a bila yan bangolaw bi ta an b'a bila yan san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na foli ani tanni an b'o ta ni ka lase Dankɔrɔba ma n'o ye Zénith R ye El Hadji Bɛɲɛɲare kɛlɛ Bɛɲɛɲare an bɛ foli ni tanni d'a ma fɛn min ye Dankɔrɔba ye ni o ye commandant Lassana Tamba Keita nin waati in na a bɛ ka école de guerre de kala Maroc a tilancɛ de école de guerre a b'o kala de la Maroc an bɛ foli ni tanni d'a ma a ka foli bi yan jɔn jɔdu k'a dɔn waati dafara min ye foli ani tɔnni an n'o kɛ ka ɲɛsin Dankɔrɔba ma Ibrahima Kara ɲara Bahamaden min ye Yara Wal an ka foli ani tɔnni bɛɛ ka ɲɛsin a ma min ye Ahmed Jakite ale bolo tun bɛ nɛgɛw la jɔn jɔdu k'a dɔn an b'an gɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye Burapele a n'a jɛɲɔgɔn farikonajɛ olu bɛn'u sɔn ni dɔw kan surafana t'o ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ ka caman kuraw bɛ bɔ ni k'olu lakali Ahmed Jakite journaliste Seydou Daba Tunkara wa salam